Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale o hokumu kɔnɔna na an ka wele sera belebelew ka belebele ma artiste min don elle n'est plus à présenter au Mali ainsi qu'à l'extérieur du pays Djeneba Seck de Kodo a bɛ k'a ka 30 ans de carrière musicale organisée le 10 juin au Palais de la Culture bɛɛ lajɛlen welelen don fɛn minnu bolodalen bɛ o don a bɛna da don o la k'o ɲɛfɔ a ɲɛna an la tanti nse somɔgɔw bɛ di ne di baasi tɛ yen nɔ hɛrɛ nse i bɛ se k'i présenter an n'an filɛbagaw la bɛɛ lajɛlen salamu aleykum walekum salam ni ne Djeneba Seck yɛrɛ ka ɲi maliyɛnw ka Djeneba Seck Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o Djeneba de sigilen filɛ bi Mali kunnafoni kɔnɔ awɔ i nana an ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ tanti Kadijatu Bagayogo Gafu ça va oui ça va somɔgɔw ko di baasi t'i la aw ni Gafu nse aw nana an ka wele jaabi o diyara n ye awɔ kosɛbɛ comme an sigilen bɛ aw bɛna a ka 30 ans de carrière musicale parce que san 30 nin ye koba ye koyi k'Ala fo dɔrɔn k'Ala barika da Ala ma sɔn Ala yɛrɛ ma san 30 si di bɛɛ ma ka bange fo ka taa se ka saya ma Ala ma o si di bɛɛ ma dɔw bangera u sara bamanan na dɔw bangera olu yɛrɛ seginna u bangedon masa sɔnna ka anw di an mansaw ma ka anw bange anw ka si sɔrɔ ka tila anw ka baara kɔnɔ ka san 30 sɔrɔ donc dɔrɔn anw ɲagarilen ba an b'a fɔ ko alhamdulilayi arabil alamin Ala ni ce ka sɔli Aminata den Abulayi den n'o ye Mahamadu Musafa ye kisi nɛɛma b'a ye tanti namu Djeneba Seck namu toujours jeune et ravissante wa a ka dɔnkiliw tanti bɛna a ka secret de fɔ an ɲɛna bi 30 ans de carrière musicale o tɛ 30 jours ye dɛ san 30 minnu yɛrɛ wolo o kɔnɔ na bɛɛ kɛra thématique ye sa an bɛ fɛ ka dɔn tanti ye musique daminɛ san jumɛn na précisément awa i ye ɲininkaw la o diyara n ye kosɛbɛ ne baara in daminɛ a mɛnna parce que n y'a daminɛ théâtre de kɔnɔ fɔlɔ ne tun bɛ théâtre de kɛ n bɛ dɔn kɛ an ka quartier la n bɛ dɔnkili da ne tun b'a rôle bɛɛ kɛ bon n nana n t'o de la n bɛ kɛri kɛ mɔgɔw fɛ n ye kɛri kɛ ni arabani ye ka kɛri kɛ dɔnkilidala caman fɛ k'an t'o la n yɛrɛ nana n ka carrière ta 1992 ne ka album fɔlɔ n'o ye kankelentigiya ye a bɔra fin 92 ka don 13 kɔnɔna na o y'a sɔrɔ transition de bɛ yen donc o ni sisan cɛ an filɛ 30 ans de la donc ne b'a fɔ alhamdulilayi parce que ka fɛn kɛ si ni kɛnɛya kɔnɔ fo ka na se san 30 ma i ma falen i ma bɔ i cogo la i b'o baara kelen na simaya ni kɛnɛya kɔnɔ n b'a fɔ alhamdulilayi o 30 ans de ye an filɛ o de kɔnɔna na nin ye donc n y'a kanu ka wele bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ne wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ ka na n dɛmɛ n kungo la ne kelen ta tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ de ta don ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na samedi min filɛ ka na n'o ye le 4 ye an bɛ taa Kulukoro ta kɛ le 4 o ye Kulukoro ye juin mais le 10 juin n'o ye vendredi natɔ in kunɲɔgɔn ye o ye Bamakɔ ye donc ne ye wele bila bɛɛ lajɛlen de ma ne ni n denw n dɔgɔw n kɔrɔw an bɛɛ de bɛ na nin don in su in ɲɛnamaya maliyɛnw ye Bamakɔkaw ye donc an kelen don ka bɛɛ invité 30 ans de carrière tile 10 tɛ tile 3 tɛ tile 30 tɛ kalo 30 tɛ san 30 alhamdulilayi merci tanti i y'a daminɛ 1992 donc i ka album fɔlɔ bɔra kankelentigiya awɔ an bɛ fɛ i ka acapella kɛ o la ka hakilila jigin o wagati la comme i ka dɔnkili il faut le dire et qu'il y a depuis 1992 a bɛ comme a waleyaw de bɛ ka kɛ jusqu'à maintenant jusqu'à oui et puis a bɛ kɛ jusqu'à i ka dɔnkili ti kɔrɔ i yɛrɛ ti kɔrɔ an bɛ tila ka na o ma i bɛna i ka secret fɔ an ye problème t'o la n'Ala sɔnna ma o bɛ kɛ ni den
kangelen tigiya jama kangelen tila maudwara kangelen tigiya te waribati kangelen tigiya te kali kanjuye ayi kangelen tigiya te yere fo kumaye jama kangelen tila maudwara ambetile mina afoba kacha akeba mancha fu kilingeleni malienu ne kangelentigi fodomi malia akera ne ma sababu nyuma chamaide o kama ntenyina kangelenti kode kangelentigi mbau fo mbau barikada abe hakiliji tumani de balila atete ture atete kangelentigi yede lubo tarawere je amadu atarida du fini du jeje ikongera waza ninjara yere ninjara ala ka hine amadu tumani ture la amina ya rabbi amina kangelentigi yain aye fechi Alsa be ka continuer ka feti ba fuka dara 600 kasoro adara domina ni biche wallahi uche ka ja sambi saba klebi saba te menamna na tanti kadija tu bagayo tanti jena basel ko kay domi dadam ne aye aka abom fala damne 1992 ena aka yinyo do chugodi o tula nyo ko chugo foka se bima ye ni kuma du mamba e biza gafura wa ne yere korom su to goma neni mbadi be plateau ka anin korom su anin jigi anin kono funyo no ye kumbai kuma mi yala yoro mancha ataka yoro mancha akuma yoro mancha ale togo de ko bouge be ibi jien fembe kala benendo ama an ba ko parti piritable an bela jelen ba ko an mo nani kalandenw tunga chade me ambe yoro mina be munun be andon sona onye mo tumbe donc sisa amunu tumba ko asijara alebe dugukolo bulu fana kanti ne ki atubaga yugo sali ko ne maisiribe bajene nunu be tumbe jene ko mogomindo ni tuguna ko foni ikera iyere majugu parce que yere majugu yabi suno ni tuguna ko be ko gla yere awo ne tuguna ko kangelentigi ya bora aye ne wili anyi baraw damene nyogon fe fan fleur minabi ami nyogon bulu kakla ka ne demene ka kasheti sababu kanto ako fo before ma do ani nyogon che aben demene bi dongli yira la ben demene ambagla amado ni ndaire meche adaye konyo bi fai na temin soro abene blala ko mo gombe se kake ne kalande umbi mo go be se kake ni to ma min soro abene blala ne bake ni mo go do abe kalida ale de kuku ya ni ka mo go dige jege duna ki ka mo go dige jege minela donc domina ni ka jogo yara jodo mantiki be son e bi baro min jale no ne ya anwa ni sambi sabayin kono anaka kalande be de be ka jeu face à face kalande be de be ka jeu awo akana fomo kokode malien fenfen be tunga fe fenfen bi malikono ya akadanyi kalo kura ni anfle ni kalo mi ngona juma na to kunyogon diru le 10 juin kon komi bete odon donc ne be a photo dungana juma na to kunyogon kalo klitan palais de la culture balabu palela ni sura fana to duna beka bolikata parce que fembe na ke abe meka sura nyogoma la digi face à face na ka kalande ayan se ganti janya kari bagama me kona ambi face à face ke donc an kanu baga beka bokataka juma shu ami nyoko bulu machallah ala ko yira na shini amina anti Geneva Nam. mais ka 30 ans de carrière konnana musical konnana et resera ka jumeau de retenu argere kono musique konnana 30 ans kono ni familial chamanke parce que bara mindo bara amano en même temps a kalante ba dungu club ta kalanso adama di itseka bedo dobe dodo do fene budo
baara in yɛrɛ bi ten ne y'a faamuya ka taga o sira de kan parce que don o don ne yɛrɛ bɛ kalanso de kɔnɔ maa min ye ne kalan hali sini ne ka école ma ban dɛ ne yɛrɛ ka maître bɛ yen ne ye karamɔgɔ ka karamɔgɔ ye ne fana karamɔgɔ ka karamɔgɔ bɛ yen parce que a baara in kalan tɛ ban i tɛ se k'a bɛɛ dɔn ne den ayi o kɔni o ka ban ye i tɛ se k'a bɛɛ dɔn donc a y'a lamɛn restez à l'écoute i tɛ se k'a bɛɛ dɔn ne ye baara in san 30 kɔnɔ ne ye baara fɛn fɛn kɛ a kɔnɔna na n b'a fɔ alhamdulilayi parce que ala ye mɔgɔ di ne ma ka mɔgɔ bila ne ɲɛ min bɛ ne dɛmɛ ka ne don sira ɲumanw kan ka ne bɔ sira jugu kan n'o ye jeli banjuguden ni jeli cɛkuradi ye Seku Kuyate n b'a fɔ ala ni ce ka kɛ n karamɔgɔ ye ka tila k'an ta suna ani farida la an ka foli b'a ye tonton Seku Kuyate i ce foya ko Faransi ni wagati in na awɔ ni ala sɔnna ma n'ala ma basi kɛ fɛnɛ a yɛrɛ bɛ an ka kɛnɛ in kan tonton Seku bɛna ye kɛnɛ kan gafu n'ala ma basi kɛ fefewu ni balana ko ma n'a la foyi ma n'a la a yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan ale min ye ne kalan ne n'ale bɛ fasa fasi kɛ ne fana ye minnu kalan ne n'olu bɛ fasa mɔgɔw b'an bɔ ɲɔgɔn na don awɔ ja le 10 juin Fanu otlowe na tonton Seku face à tanti Djeneba Sek ala ani tanti Djeneba Sek n'a ka kalandenw ani don artiste wɛrɛw invité len bɛ yen nɔ artiste caman de invité len don awɔ Baba Ninkone Naini Jabate Jensibi o ye n yɛrɛ den ye ka fara Yusuf Tapo Zikiri Sori o ka ca Prince Diallo a ka ca an ye artiste caman de invité donc a y'a bɛɛ zigzaguer parce que je vois que génération dɔw voilà Naini Jabate bɛɛ b'i sago sɔrɔ voilà bɛɛ b'i ta sɔrɔ Jensibi bɛɛ b'i ta sɔrɔ waaw Yusuf Tapo Zikiri Sori o ye ne yɛrɛ ka ala n ko ye ne ka lagare de ye Cheikh bi ye ne yɛrɛ ka lagare de ye dɛ Cheikh bi bɛ yen nɔ awɔ o n'a ɲɔgɔn caman u caman de bɛ yen n b'a fɔ alhamdulilayi awɔ i b'a dɔn denw camanba de bɛ ne bolo Baginakaw ka sorofe kɔnɔ n'o ye ne yɛrɛ denkɛ ye o bɛɛ de welelen don tanti Djeneba ka ko a poselen don a tɛ pressé wa a ka jate tɛ faussé jusqu'à présent i b'a fɔ ko tanti mais mɔgɔ mana ne ni tanti n ba yɛrɛ o tɛna fɔ sa ko ne ka kɔrɔ n'a ya ayi n ko awa secret ye jumɛn ye secret ye min ye secret tɛ foyi ye ala ka kɛ de ye nin ye n'o de fɔ ne ni n ka génération y'a kɛ ne bɛ tila k'aw ka génération kɛ ka tila ka génération wɛrɛ kɛ ka toujours ni ye n pari dɔrɔn toujours jeune o de don i ka dɔnkili fana bɛ toujours d'actualité dɔnkili in tɛ kɔrɔ a tɛ kɔrɔ wallahi a tɛ kɔrɔlen i y'o dɔnkili o fana da awɔ a ti kɔrɔ de kuma ti kɔrɔ de a ti kɔrɔ de kumakanju ti kɔrɔ de kumanju o tɛ kɔrɔ dɛ n'i ye kuma ɲuman fɔ o bɛ yen n'i ye kuma jugu fɔ san tan sama yɛlɛma o kelen don kuma tɛ a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ dɛ a y'aw labɛn koyi et puis hali an ka wari man ca o donsara 1000 quartier bi awɔ bi ye 400 awɔ an ka wari man ca awɔ ala k'a don yira an na amina yarabi tanti ne bɛ fɛ sisan comme face à face bɛ yen le 10 juin yanni le 10 juin cɛ an bɛ fɛ i ni i ka kalanden ka face à face dɔ kɛ plateau in na awɔ ne b'o départager awɔ même si 30 ans de carrière ni tɛ se ka ne b'o départager o ye tiɲɛ ayiwa k'a to an b'i bolo sa dɛ ok komi ne ye morceau kura dɔ da morceau kura in bon a bɛ ka bɔ télé la a bɛ YouTube kan an bɛ taa ne bɛna to de da je t'aime tɛ fɔ mɔgɔ min ye i ɲɛda bɛ kɔrɔ joona awɔ ni je t'aime tɛ f'i ye dɔrɔn stress b'i sɔrɔ i ɲɛda bɛ kɔrɔ joona i dusukun batterie bɛ décharger awɔ donc fo i ka confirmer de par exemple sisan n'i ma confirmer a ma nɔgɔn hali n'i sara ni ala mi confirmer jahanama direct de don tiɲɛ tɛ ya donc f'i ka confirmer de hali ni wari cir'i ma n'a ma confirmer a ti sɔrɔ i ka wari tɛ k'i ta ye
ko de cɛ min y'i furu n'a m'i confirmer bi si ka kasi f'i ɲɛji bi ja i ye muso min furu n'a m'i confirmer a b'i janfa ka taa cɛ wɛrɛ bara a dɔn ko ye confirmation de o tɛ ya ni bɛ fɛ wa ni bɛ fɛ wa confirmer ni bɛ fɛ ni bɛ ne fɛ bébé ni b'a la confirmer ni bɛ fɛ ni bɛ ne fɛ chérie ni b'a la confirmer dɔ yɛrɛ man ne dabali ba diɲɛlatigɛ la bi koyi ka ne kabakoya o t'i kanu na maabaya t'i kanu na e ala o sen t'a la tɔkɔtigiya t'i kanu na abada o sen t'a la waritigiya t'i kanu na n'i b'a fɛ n'a b'i fɛ n'i b'a fɛ a confirmer je t'aime ti fɔ muso min ye o ɲɛ da b'i kɔrɔ joona bébé n'a b'a la a confirmer dɔrɔn donc a tɔ an k'o to bɔrɔ kɔnɔ ni minnu sera yen face à face in tɔ komi ne kelen tɛ Sali Kɔnɛ bɛ yen Fana Kante bɛ yen Di Sangare ne yɛrɛ bɛ yen an ka la diva bɛ yen diɲɛ bɛɛ ka la diva bɛ yen Mali dɔrɔn ta tɛ koyi diɲɛ de ta ye Jɛnɛba Sɛki i bɛ se k'a fɔ n m'a ye ne yɛrɛ y'a fasa da n'i bɛ se k'a fɔ n ma Jɛnɛba Sɛki ye ɲɛ la mais k'a tɛ se bamanan dɔnkili la nkalon don bilayi Ala de y'a ka ye k'a ka ye k'a ŋaniya ɲuman d'a ma k'a dusukun ɲuman d'a ma Ala bɛ fɛn dɔ di mɔgɔ ma mais i yɛrɛ t'a mérité mais Ala y'a d'a ma a y'a mérité bilayi a dusukun ka ɲi n'o bɛɛ ye n'i ma gɛrɛ a la i t'a dɔn a na an minnu jɛra bi san 30 anw de b'a dɔn hali lahara an b'a sereya ni a ɲɔgɔn tɛ i b'a dɔn la toujours i b'a ye a ka kuma man ca voilà i bɛ mɔgɔw to artiste tɔw ye fɛn min na i t'a ye olu la genre tanti i bɛna yafa ma elle n'est pas trop frivole quoi an ka fɔ o cogo la an kana dɔ in fɔ bamanan tanti n bɛ fɛ ka ka inspiration sɔrɔ cogo di parce que i ka dɔnkili i ka titre ninnu bɛɛ ye titre phare de bon ne ka inspiration a tɛ taa yɔrɔ jan inspiration in bɛɛ bɛ bɔ an ka société kɔnɔna na dugu kɔnɔ jamanaw kɔnɔ kabilaw kɔnɔ teriyaw la jɛɲɔgɔnyaw la inspiration in bɛɛ bɛ taa o de kɔnɔ awɔ mais dɔnkili ninnu na parce que tellement que c'est trop inspiré i b'a fɔ i b'a ta i yɛrɛ ka vie de kan wa bon dɔnkili ye fɛn dɔ de ye ne de bɛ k'a fɔ donc ni ne b'a fɔ ne yɛrɛ b'a la minnu b'a lamɛn olu b'a la donc dɔnkili bɛ fɔ de fɛn min bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen concerné i t'a fɔ parce que ne bɛ nin vie kɔnɔ ne bɛ nin dɔnkili da non ne ka dɔnkili to ye ne ka dɔnkili ne b'a dilan de k'a da ka mɔgɔw sɔn hakili la ka mɔgɔw waaju parce que fɛn dɔ de don i b'a sɔrɔ sisan ne bɛ fɛn dɔ kɔnɔ mais dɔnkili n bɛna dɔnkili dɔ fɔ n'i y'a lamɛn e bɛ bɔ o fɛn kɔnɔ hakilila yɛrɛ la n'i sigi k'a lamɛn fɔ pourtant Jɛnɛba ye min fɔ a ye tiɲɛ fɔ dɛ ne kun bɛ tan ne ye nin sira bila n bɛ taa sira in kan dɔnkili yɛrɛ o de ye a bɛɛ bɛ bɔ an yɛrɛ kɔrɔla la a tɛ taa ɲini yɔrɔ jan awɔ sinon i ka dɔ bɛ yen nɔ miiri ma ɲi nata furu miiri ma ɲi malidenw miiri ma ɲi ni ye miiri saya ma ka miiri dunuya la ni miiri bɛ janya ka ne to kelen na bon o dɔnkili min filɛ nin o ye ne ka album fɔlɔ de kankelentigiya ale dɔnkili b'o kɔnɔ o bɔra don min na bɛɛ dɔw yɛrɛ mana mɛn sanu ka ne u bɛ kasi de u b'a fɔ Jɛnɛba ye nin da i b'a sɔrɔ nin den sɛgɛnna sa i b'a sɔrɔ nin den ɲanna sa alors que o tɛ o hakili ladilikan de don k'a di bɛɛ lajɛlen ma i b'a sɔrɔ ne bɛ k'a fɔ mais dɔw b'a problème kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ o b'a problème kɔnɔ ne b'a fɔ alhamdulilayi ne y'a da ka mɔgɔw bilasira de ani ne yɛrɛ b'a kɔnɔ kelen tɛ dɛ ne yɛrɛ t'a kɔnɔ ma deli ka k'a kɔnɔ mais n y'a fɔ de ka adamadenw waaju ka mɔgɔw sɔn hakili la parce que i b'a sɔrɔ ne y'a fɔ don min na i b'a sɔrɔ dɔ sigilen don a b'a problème kɔnɔ donc n'a y'a lamɛn a b'a bila yɔrɔ la a yɛrɛ ma se yɔrɔ min na dɔnkili y'o de ye f'i ka dɔnkili da de a ka diya i yɛrɛ ye a ka don i yɛrɛ la a ka sɔrɔ ka diya mɔgɔ wɛrɛ ye voilà n'o tɛ ne yɛrɛ tun mana da malidenw miirima in ne b'a da ne taara concert la Kucala san dɔ la 93 94 o y'a sɔrɔ ne kɔrɔkɛ
taɲana ne ka kasɛti bɔra dɔrɔn ne kɔrɔkɛ fatura amina yarabi donc concert daminɛ ne ye dɔnkili da dɔrɔn k'a sɔrɔ ma bila n kunna yɛrɛ k'a fɔ ko n bɛ ka a da fɛnɛ mais ne y'a da dɔrɔn ne sina ka n kɔrɔkɛ jɔlen est-ce que ne dɛsɛra micro la ne kasira ne dɛsɛra di kasi bolo u ye dɔnkili jɔ bon o don ni bi cɛ ne m'a joué n ka concert la tuguni n y'a bila pewu awɔ n m'a da tuguni concert kɛnɛ kan n y'a bila de pewu bon dɔnkili yɛrɛ o de i b'a sɔrɔ ne ni ɲɔgɔn caman a bɛ caman bila miiriw la a bɛ caman bila kasi la o yɔrɔ de don awa awɔ faamuyali sɔrɔ olu la ne tanti bi dɔnkili i n'a fɔ e y'a expliquer cogo min e ka dɔnkili bɛ mɔgɔ ça adoucit les mœurs n'i y'a lamɛn cogo o cogo kɔni i bɛ n'i ka tata sɔrɔ a la man ka nin kɛ man ka tɛ ka nin kɛ mais bi bi in na dɔnkili dɔ bɛ dɔnkili la n'i y'a lamɛn du kɔnɔ ni karisa m'a fɔ ko n kan bɛ ma dɔ b'a fɔ ko karisa bɛ ka n kɔrɔmatigɛ e yɛrɛ bɛ se ka jumɛn fɔ o la bon i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ne de génération ko tɛ wa tile ko de ko ye o bɛɛ n'i ka tile de don ne tɛ se k'a fɔ ko n denw ni n dɔgɔninw fɛnɛ bɛ min na k'a ma ɲi dɛ parce que bɛɛ n'i ka génération de don voilà bɛɛ n'i ka faamuyali cogo de don bon i b'a sɔrɔ sisan génération bɛ min fɔ o de ka di olu fɛnɛ lamɛnbagaw n'u kanubagaw ye bɛɛ n'i ta de don mais a t'a bali u b'o lamɛn a t'a bali u b'anw yɛrɛ lamɛn parce que anw fɛnɛ ta bɛ bilasiraliw de kɛ komi ne den y'a fɔ cogo min na Asu y'a fɔ cogo min na a ko n'a bɛ fɛ ka dɔnkili lamɛn don min na a bɛ a tanti k'a la a b'a lamɛn ka hakiliw bɛ na mais n'a bɛ fɛ k'i yaman don min na o fɛnɛ bɛ yen donc bɛɛ n'a ta de don quoi mais sisan an tɛ fɛ ka a fɛngɛ ka sɔrɔ an ma miiri ma ɲi n bɛ fɛ ka caman da la quoi an ka se ka studio kɔnɔna in an ka a miiri janya dɔɔni fana quoi voilà ok ayiwa malidenw miiri ma ɲi ni ye miiri saya la ka miiri dunuya la ni miiri bɛ janya ka ne to n kelen na ni miiri bɛ janya ka ne to n kelen na ni wolofatigi lajɛ ni wolofa bɛrɛ zara ka ne to n kelen na ni wolobatigi lajɛ ni woloba bɛrɛ zara ka ne to n kelen na ni miiri bɛ janya ka ne to n kelen na n fa sara don min sɔgɔma ne kɛra falatɔ ye n fa sara don min sɔgɔma ne kɛra falatɔ ye kɔrɔ sara don min tile fɛ ne kɛra jigintan ye dogo sara don min su fɛ ne tora n kelen na ni miiri bɛ janya ka ne to n kelen na. Et puis toujours à voix bas non na faut et bien voix travailler cogo di voix bas ayiwa voix in kɔni ye voix in ye ala sɔn voix in ye ala ka di ma ye dɛ ala ka di ma de ye voix in ye awɔ gafuriya wa o tɛmɛnen kɔfɛ anw ka ladiba ye hakilina ɲuman min ta k'a ka san 30 in ɲɛnɛmaya a ma ɲɛnɛmaya a kelen ye a y'a ɲɛnɛmaya ani Mali ani jamana denw bɛɛ sabula ko a bɛ baara in kɛ ka armée Mali dɛmɛ parce que anw ka sariba in yɛrɛ ye armée de ta ye Mali bɛ ta don mais armée ta don donc ko n'ale ka san 30 sera ala y'o yira ale kɛnɛma na ale bɛ a baara kɛ ni armée Mali ka DJ faama la kɔni voilà patron o de don n y'o de fɔ kabiri ko daminɛ n'an ye baara ninnu kɛ n'a kuncɛla musaka fɛn fɛn sɔrɔla a bɛ tila de armée Mali ka dɛmɛ b'a la an ka finitigi minnu taɲana minnu binna fasoko la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u ni silamɛ feere bɛɛ lajɛlen an bɛ bonyamasegin k'u ye ani an ka artiste minnu fɛnɛ taɲana u ka kabilaw bɛ yen
an bɛ bonya ma segin k'u fɛnɛ ye Ala sɔnna. baara in dédiélen don o de kama awɔ donc an ye wele bila bɛɛ ma bɛɛ k'an dɛmɛ nin ko in na k'a k'an ye kunkɔrɔta ye k'an dɛmɛ ni wasa ye k'an dɛmɛ ni hakilini ɲumanw ye Kosɛbɛ. bɛɛ ka bɔ n'Ala ye juma nata in yira an na n'o bɛ bɛn le 10 juin ma palais de la culture la u ka taa an dɛmɛ an ka taa nin so in ɲɛnamaya ɲɔgɔn bolo inshallah sinon awɔ mi y'a ye nin dɔrɔn de ye parce que a ko ale bɛ Mali dɛmɛ ka armée dɛmɛ k'an ka artiste kɔrɔbaw dɛmɛ donc ni minnu bɛ Mali fɛ yɔrɔ i sen bɛ kɛ nin na o ni minnu b'a dɔn ko kɔrɔ fɛnɛ bɛ na ko dɛsɛ bɛ na i sen bɛ kɛ nin na i ka mɔgɔw sen bɛ kɛ nin na donc a kɛkun ye nin de ye parce que n'i bɛ baara kɛ an bɛ ka kɛ ko min kama an m'a kɛ an yɛrɛ kama an y'a kɛ maliyɛn bɛɛ de diɲɛ bɛɛ ye donc an bɛ fɛ bɛɛ k'an dɛmɛ nin na nin ye bɛɛ kungo de ye jɛnɛ kelen kungo tɛ jɛnɛbase kelen kungo tɛ artiste bɛɛ armée Mali bɛɛ et puis bɛɛ ko in yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen a tɔgɔ de ko bɛɛ kungo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la Kiyatu y'a fɔ cogo min o kelen don ma ɲina Ganadugukaw ka belebele fɛnɛ kɔ n'o ye Mam Sidibe ye ale fɛnɛ welelen don kɛnɛ in kan kosɛbɛ a kosɛbɛ welelen don kɛnɛ in kan Flamso awɔ Ok, mais on s'est jamais vu, n'est étonné là, j'étais abasourdi. Artiste maintenant, à carrière, 30 ans de carrière, ou bien 20 ans, je sais pas, au fait, à Wari maintenant, sur côte là. Parce que bébé, ben, ni, ça m'a bien bolo bi kun. Bébé Wari ni na de kabla, voilà. Ni mo kodo do ba foko famo kana demi. Mais eko ke bina famo demi. Anga tintiku anga fintiku ibino lu deme ani artiste minu tayana o somogo be ibino lu deme ani Miria Bay on le faut toujours quoi avec Tanti Jenna c'est beaucoup de surprises aïe ibta soro chama be o ba foko Tanti be anke kun jumere la war di mandaya wallahi war kadi de nga limania bena awo limaniya bɛnna ne tɔgɔ de ko limaniya jɔn wallahi mun n'o fɔ ni tɔgɔ de y'o ye awɔ sinon fɛn bɛ sɛbɛn ne bɛ wari ka fɔ ayi ayi ni ta kan hali ni buran y'a di ma i b'i banko kelen kɛ filanan i b'i bolo jɔ mais a karilen de don merci question dɔ fana bɛ Tanti fanu bɛ k'o ɲininkali kɛ kosɛbɛ Tanti Jenna sexe sigilen bɛ Mali la an fa sigilen bɛ Faransi awɔ o ko bɛ cogo di ne den o ko gérilen don donc kuma bɛɛ bɛ avion kɔnɔ o ko gérilen don an bɛɛ bɛ taa Faransi ne bɛ taa ni ka segin de kɛ sinon n dagalen bɛ Mali la mais ne bɛ taga ni ka segin kɛ an bɛnn'o kan ne ni tonton bɛnnen don o la a mɛnna ne bɛ taga ni ka segin kɛ ale fɛnɛ n'a ye wagati min sɔrɔ a bɛ na tuma dɔ la an bɛ ɲɔgɔn bɛn jamana dɔ la an bɛ taa an ka voyage kɛ ni voyage banna an bɛ fara ɲɔgɔn na aéroport la ale bɛna Faransi ne bɛna Mali la awɔ mais toujours ka continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ toujours an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali ne bi yan ni ne bɛna taa dɔnkili kura dɔ kɛ sa studio la ne b'a wele n bɛ dɔnkili caman n b'a fɔ bon n kan ka taa nin kɛ a lamɛn ni min bɛ fara kan ni min bɛ bɔ a la a b'i to yen nɔ a b'a arranger k'a to Faransi an bɛ taa studio la an bɛ baara kɛ ale bɛ Faransi mais a b'a arranger awɔ diɲɛ ko bɛɛ ye bɛnkan de ye furu yɛrɛ ye bɛnkan ye adamadenya ye bɛnkan de ye n'a ye bɛnna min kan n'a y'o sira tagama dɔrɔn tiɲɛlen ti bɔ a la ne de i ka kuma in a ɲininkali diyara ne ye kosɛbɛ parce que caman ɲɛna ko furu in salen don caman y'o fɔ caman ye ne yɛrɛ ɲininka la caman y'a fɔ réseau sanfɛ ko ko Jɛnɛba Sɛki ni Seku Kuyate ka furu sara ala barika la furu in ti sa o fo pigi ni pelu wa an bɛ ɲɔgɔn bolo don o don bien vrai que ne bɛ Mali la ale bɛ Faransi anw bɛ ɲɔgɔn bolo an hakilinaw de ye kelen ye an sunɔgɔkanw bɛ ɲɔgɔn da awɔ maintenant i ko k'i bɛna i ka carrière 30 ans dédié a musalakaw dédié faamaw la n bɛ fɛ i ka armée Mali dɔnkili ta problème foyi t'o la armée ne yɛrɛ de ye n ko ne ye général de ye i m'o mɛn ne ye général de ye lieutenant ye awɔ ne kɛra lieutenant de ye awɔ ale ye général ye u y'an ka ye Kayi ani Sikaso ani Buguni ale ye général ye ne ye lieutenant ye lieutenant armée Mali armée fasodenw bɛ jɛra ka danaya da u kan na siranna an jigiw bɛ waro armée Mali armée
fasodenw bɛ jara ka danaya da u kan nasirana aji u bi waro. Cɛya kɔni tɛ jitɔya ye ne ko cɛya kɔni tɛ kɔfilɛba ye cɛya kɔrɔ ye mun ni mun ye ne ko cɛya kɔni ye dusukolo ye fasodenw bɛ jara ka danaya da u kan nasirana aji u bɛ waro. a bɛ fini ta dɔn min arime a ye kuma kan caman fɔ Mali ye a bɛ fini ta dɔn min arime a ye kali kan caman kɛ Mali ye ko ni kɛlɛ bɛ n'anw kan arime a k'aw bi faso kuma bɔ ngo ni kɛlɛ bɛ n'anw kan arime a k'aw bi saya ta malo ye fasodenw bɛ jara ka danaya da u kan nasirana aji u bɛ waro. awa wele bilalen don arime Mali yɛrɛ ma palais de la culture kɔnɔ arime Mali musow a n'a cɛbaw a n'a denw n'a denmisɛnninw wele bilala bɛɛ ma palais de la culture kɔnɔ maliyɛnw wa ne y'aw wele 30 ans de carrière o tɛ tile 10 ye tile 30 tɛ kalo 30 tɛ san 30 wele bilala maliyɛnw ma bɛɛ ka bɔ ka na Jɛnɛba Sakina ka jama soutenir arime Mali ko in o ka d'an ye Mali kura ko in wa a ka d'an ye arime ko in wa a ka d'an ye Mali kura ko in wa a ka d'an ye arime Mali wa a ka d'an ye Mali kura a ka d'an ye ni k'i bɛ Mali fɛ k'i ka baara ni k'i bɛ faso fɛ hakili ɲuman ni k'i bɛ Mali fɛ kankelentigiya ni k'i bɛ faso fɛ f'i ka baara arime Mali ko in wa a ka d'an ye Mali kura ko in wa a ka d'an ye. An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw ni fasa fasi tɛna ja dɛ an ma ni dɔnkili mɛn jara dɛ an ka foli bɛ armée Mali ye comme émission sera a kuncɛyɔrɔ la an bɛna i bɛ ladilikan min b'i bolo k'a di i ka fanu i dɔgɔninw i denw ma musique kɔnɔna na parce que i yɛrɛ ye karamɔgɔw ka karamɔgɔ ye. ayiwa an b'an débrouiller Gafure ne kɔni bɛ ladilikan min fɔ hali bi an bɛ baara min na an bɛɛ lajɛlen an k'an cɛsiri an ka dɔ fara baaraw kan an bɛ dugawu kɛ an ka jamana fɛnɛ ye Ala ka jamana basigi Ala k'a ɲamajɔ Ala k'an bɔ dingɛ kɔnɔ Ala k'an bɔ kamanagan kɔnɔ ka foli di transition ɲɛmaaw fɛnɛ ma a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen a n'a gouvernement mɔgɔ bɛɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka aw yɛrɛ fo Mali kunnafoni TV k'aw fo aw ka baara ɲuman in na k'aw fo a ka hakili ɲuman na Ala ka si ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ le 10 juin vendredi natɔ kunɲɔgɔn palais de la culture la inchallah a kana fɔ mɔgɔ ni surafana to dunna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen yɔrɔ kelen dati kelen sɔrɔ yɔrɔ kelen palais carte 5000 billet 400 awɔ salala wa ɲɔgɔn faamu faamuyali sɔrɔl'o la an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na an bɔra ka tani Jɛnɛba Sek n'a ka kalanden Kadijatu Bagayogo de lamɛn u bɛn'u ka 30 ans de carrière fêter palais de la culture la le 10 juin an bɛɛ lajɛlen ka bɔ bɛɛ ka bɔ ka taa Jɛnɛba Sek n'a ka troupe soutenu an b'a fɔ ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ merci bye